an ka ateritow ka portparol la donc ale ye kuma ale yaa bɛlajelen fɔ ortm na bi k'a yira ka fɔ ko an ni faransi sɔrɔsiw ka jɛ kuni baana pewu donc droit tɛ fransi foyib faransi bolo ka kɛle fo yi kɛ anw ka jamana kɔnɔ tuguni donc ne hakili la mɔgɔ camanw ka ɲinita kuniye nin de y

an juguu ka tororisiw ka mɔgɔ fagalaw ka sahara kɔnɔ niu tai kɔnɔ cogoya jiɛ doo do mɔgɔ jiɛ doŋo do be ka cili da ni mɔgɔ jugu nunu ka n ka sahara kɔnɔ u bi baara la cogo mina sɔrɔsinu bɛ baara la te an bɛ be se ka an jigi da nunu ka kaa yira ka fɔ nin mena kɛ anw fana bɛna hɛrɛ sɔrɔ sisan parce que ka faransi to yi ka jamana kɔnɔ diɛn bɛ wuli i tɛ hɛrɛ sɔrɔ diɛn bɛ wuli kɛlɛ tɛ ban aw fe yen fii o ɔn anw bɛ se ka jigin ya k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ yen minnu y'o réagé kosɛbɛ gɔvernement ka décision yi talen kɔfɛ donc an bɛ se ka jigin ya k'a fɔ anw ni faransi militɛru anw ka jamana kɔnɔ nin y'o kuna ban de anw ka indépendant.

ko faransi u ka sɔrɔɔsíwtɛ dzamaná mina afrike de delɔɛst yɛrɛ dɔrɔŋtɛ dɔŋ aká tcɛfarɩ bái ɔɔ nabáá ka siŋɛtiró ladɛ a yɛa siŋé koi wɔ yɛa siŋé siŋɛtiru fɩlɛnɩ koi ko iŋ baaná ka báa faraŋsɩ táará ka bá feíi